Tarata Setamuru kalo tile 16 san 2020 aw minnu sɔgɔlenman na bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw ma k'a yiraw la ko an ka bi bakuruba olu bɛ tali kɛ sidaw ye lajɛ balalen min kɛ Gana Akara ni o y'a faaba kana se Mali furancɛli fanga jɔsen minnu ni olu sigira sen kan lajɛba min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na ni an ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Sorasi jɛkulu CNSP ɲɛma ni o ye Colonel Assimi Goïta ale taara CEDEAO ka lajɛ balalen min kɛra Akara ni o ye Gana faaba a kɛnɛ a sigira kunu tarata Setamuru kalo tile 15 san 2020 CEDEAO kulatigɛ jɛkulu ɲɛma Nana Akufo-Addo ni ale ye Gana jamanakuntigi ale ka laseliw senfɛ a ko u b'a wajibiya Mali sorasi jɛkulu kan ko min o ye furancɛli fanga gouvernement k'u k'a sigi joona ko sabula kabini uti kalo tɛmɛnen k'u kun ye a ɲini min o ye finitigiw ye ko olu ka o baaraw kɛ wa ko halisa ko o ma se min o CEDEAO ka laseliw ye halisa a k'u b'a ɲini min o ye jamana finitigiw ye ko u ka furancɛli fanga a president ani a minisiri ɲɛma ko olu suganti wa k'a kɛ siwiliw ye u ka waati kuntala kana janya ka tɛmɛ kalo 12 kan surasiw ni jamanaden tɔw kun ye laseli kɛ an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na n'a kun cɛra sibirido Setamuru kalo tile 12 san 2020 laseli minnu senfɛ an y'a ye ko min o ye jamanakuntigi ko farafasiya ma sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɛ siwiliw ye walima ni a bɛ kɛ finitigiw ye k'a yira aw la ko jateminɛw na n'o y'a sɔrɔ min o ye CEDEAO jamanakuntigiw ye ni nin waatiw la ni olu sirannen tɛ gɛlɛya min ni o ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta sɔrɔ o ɲɔgɔnna kana se olu yɛrɛ ma o siratigɛ la Gana faaba kɔnɔ min ni o ye CEDEAO jamanakuntigiw ye u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ suguya bɛɛ lajɛlen ta ka Mali finitigiw sɛgɛrɛ walasa min ni o ye furancɛli fanga ye ale baaraw bɛ se ka ju don teliya la cogoya min na k'a yira aw la ko CEDEAO ka lajɛ laban senfɛ u kun y'a ɲini min ni o ye Mali finitigiw ye u ka furancɛli fanga k'a sigi sen kan yanni kunu tarata Setamuru kalo tile 15 tile bin cɛ an bɛ don min na ko fo bi o baaraw ma sigi sen kan hali bi. Jamanadenw bɛnna Mali furancɛla fanga taabolo datigɛli kan nin kɛra sigikafɔba min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ Setamuru kalo tile 11 ka taa kuncɛ a tile 12 la o jɛsenw ka baara kɛtaw dantigɛra furancɛla fanga jɔsenw ka baara bɛna kɛ dɔ farali ye jamana basigi baaraw kan taa se maraw cɛbɔliw ma fo min ni o ye sabati ye k'o sigi an ka jamana kɔnɔ ka jamanadenw ka fɔɲɔgɔnkɔ ka olu kɛlɛ min ye kumaɲɔgɔnya ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka o sabati min ni o ye fangabulon minnu ni o bɛ jamana kɔnɔ ka olu jateminɛ ni ka a kolo sinsin min ni o ye furancɛla fanga jɔsen ye ale ye sigiyɔrɔma 3 ye min ni o ye president ani a ka dankan ka taa se min ni o ye gouvernement ani minisiri min hakɛ tɛ tɛmɛ maa 25 kan ani furancɛla fanga baara lakɔlɔsilibagaw ni o kulu man ka tɛmɛ maa 121 kan furancɛla fanga bɛnkan sariyaw labanw b'a yira ko furancɛla fanga kuntala ye kalo 18 ye wa min ni o ye jamanakuntigi ye ni ale ka baara gɛlɛyara min ni o ye a ka kuntigi dankan ye o bɛ jɔ a nɔ la k'a yira aw la ko sariya sen dɔ tara min bɛ a yira ko finitigiw ani u dɛmɛbaga minnu ye fanga yɛlɛma kɛ uti kalo tile 18 tɛmɛnen ko olu nɔ tɛna minɛ cogoya si la o baara ninnu na min ni o ye fanga kura ye ale ka baara bɛ daminɛ don min na ni a ye a kale an ka jamana sariya senba kan k'a yira aw la ko furancɛli fanga ni gɛlɛya donna a baaraw sinsinli na ko segin bɛ kɛ min ni o ye an ka jamana sinsin bere ye ni a bɛ fɔ a ma nazarakan na ko constitution min sigira février kalo tile 25 san 1992 san
Général Moussa Traoré min kɛra Mali jamana kuntigi filanan ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen kɔfɛ a fatura kunu tarata setanburu kalo tile 15 san 2020 k'a si to san 84 na ni kunnafoni ninnu sɛbɛntiyara a ka denbaya masuruna mɔgɔ caman fɛ kunu tilegan waati a yɛrɛ ye ko laban maa caman fɛ o kɛra surasi jɛkulu minnu ni olu bɛ fanga la ni waati na olu talen ni ka taa foli bila a la a ka dagayɔrɔ la. Musa Traoré ka kuma laban min tora maa caman kɔnɔ o ye k'a fɔ ne jigi ma tigɛ Mali la hali dɔɔni. Musa Traoré ale bankera setanburu kalo tile 25 san 1936 Sebetu Kayi mara la. Surasi tun don a kɛra Mali jamana kuntigi ye k'a daminɛ san 1968 la ka na se san 1991 na a kɛlen ka Modibo Keyita ka fanga dafiri. O tun ye Mali jamana kuntigi fɔlɔ ye yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ. San 1976 a ye politiki tɔn UDPM sigi. O tun ye mɔgɔ kelen fanga waati ye. San 1991 bɛjɛ fanga fiɲɛ wulila o taara ni a ye hali ni o y'a sɔrɔ maa caman olu ni tora o wulikajɔ ninnu senfɛ wa maa caman olu jokina. Lieutenant colonel Amadou Toumani Touré ale ye a ka fanga dafiri san 1991 marisi kalo tile 26 a minɛna k'a datugu san 2 o kɔ a ka kiiri kɛra Bamako kiirisoba dɔ fɛ ka yira ko ani fagali ka kan. San 1999 setanburu kalo kɔnɔ yɛlɛma nana don a ka ɲangini cogoyaw la. A ka fagali o ma bɔ ni k'a bila si kaso la. San 2002 mai kalo kɔnɔna la min ni o ye jamana kuntigi fɔlɔ min sigira demokrasi tili waati la Alpha Omar Konare ale ko yafa ka kɛ Musa Traoré ma. Kabini o waatiw la Général Moussa Traoré ale tun bɛ a ka so jikɔrɔni para la Bamako fo ka taa se kunu tarata setanburu kalo tile 15 ni Ala ye a ka miniji dɔgɔya. Ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kibaruyaw cogoyaw la an bɛ a yiraw la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyara Ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan.